An filɛbagaw ni an lamɛnbaga cɛw ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye mars kalo tile 21 min ye san 2024 an bɛ o la. Sɔgɔmada in na conseil des ministres ale kuma o b'an bolo. An ka ministre dɔw bɛ irisilakaw fɛ yen taama la. Sanu ale bɛ olu ka ko ɲɛma ye. Bamakɔ kɔnɔna na ani Mali kɔnɔna na min ye waleyaw ye sɔrɔdasiw olu bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Kalanko kuma USAID ko an ka kalan ko an ka taa ɲɛ. An na dɔ fɔ o la bi sɔgɔmada in na. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye Direkaw ka Amadu Ture ye. Segu Bandanjini k'an b'a fana fo. Ko maa tɛ kɛ maa ye yɛrɛ kɔ dɛ. Marakalakaw an b'u fana fo sɔgɔmada in na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina min ye Sori Kɛmɛso ye k'a ka foli bi yan. Anw yɛrɛ ka coordinateur n'o ye Bamakɔ Kiw ka coordinateur ye Seydou Sangare. Ale ye commune 6 fana coordinateur ye. An ka cɛkɔrɔba don an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Dugutigi ale de bilara Ala ma hinɛna Bamusa Ture nɔ na o fatulen. A b'an anw fɛ yan anw ka cɛkɔrɔba ɲuman don. Bi bi in na danaya caman talen don ka da fana kan ko a Sangare a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo commune 6 kɔnɔna na. Jaba Sidibe k'ale fana fo n'o ye Madame Sali ye. Sori Kɛmɛso an tɛ ɲina ale kɔ. Ka taa se min ye Jɛka optique baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Jalo n'a ka cɛdenw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. CMSS kɔnɔna na fana an bɛ foli ta ka ɲɛsin Isaac n'a ka mɔgɔw ma. Min ye CMSS ye a baarakɛla cɛman n'a musoman k'a bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na. K'u ni cɛsiri k'u ni baara u ni wulikajɔ. An yɛrɛ ka sukaro jurutayɔrɔ n'o ye Dawuda Tolo ye. Ngolonakaw fɛ yen k'an b'a fana fo. A fana bɛ sɔn minɛ. Ani Falayi ka cɛ de tɛ kelen ye sa. Silakɛ dɔgɔkɛ denkɛ in. Keba terikɛ. Jeli Basumana b'a ko n'i b'a fɛ ka duguba dɔn k'i b'a kɛ tolon ani yɛlɛ ye. Ko wa fana ko yaasa duguba sigi ka diya i la i b'a to taa ka yɛlɛ i fɛ taa ka funu i kɔrɔ. Ne e maa min m'o kɔrɔ dɔn Siramori Jabate fana ko n tɛ n ka ban k'o ka fisa i ka maaw janfa ye. Ni jama bɛɛ jɛra ka dugawu kɛ maa min kelen ye kɔni est ce que maa kelen ka danga bɛ fɛn tiɲɛ e ye tuguni. An bɛ dugawu de kɛ minnu bɛ ka ɲuman kɛ an ka jamana kɔnɔ kunun k'o fo bi an ka se ka u ladege. Maa caman bɛ yen se bɛ u ye Ala ye nɔgɔya kɛ u ye u y'u hakili to u yɛrɛ la k'u hakili to u ka denbayaw la k'u hakili to maa wɛrɛw denw na. Fɔlɔ anw ka nin jamana in kɔnɔ yan du kɔnɔna na yanni e yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ ko i woloba ye maa min ye fo n'i bɔr'i yɛrɛ la. Maaw bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na jigin aw fɛ yen du kɔnɔna na. I t'a dɔn min ye min ye. I b'i sigi i bɛ mɔgɔw taa cogo u baarakɛ cogo ani u don cogo n'u bɔ cogo ɲɔgɔn na. I bɛ adamadenya faamu. Den bɛ den dɔ den ye fa bɛ fa dɔ fa ye mɔkɛ bɛ mɔkɛ dɔ mɔkɛ ye min ye denmisɛnninw ye u bɛɛ lajɛlen ka lamɔ bɛnnen don bɛɛ lajɛlen ma. N bɛɛ da o tun bɛ bɛɛ lajɛlen lamɔ sabula n'i tun ye kojugu kɛ kɛnɛma fɔlɔ n'i nana don so kɔnɔ ni min ma fara a kan dɔ tɛ bɔ o gosili la. A ma mɛn Segu kɔnɔna na bɛɛ tun bɛ kule ni maa minnu ye olu y'u seko kɛ. Amarindaw tile tɛmɛna
min ye saliyandaw ye olu y'u tile kɛ Bedi Tarawelew y'u tile kɛ Sori Konandiw y'u tile kɛ Yaya Anu y'u tile kɛ wa Bamakɔ kɔnɔ yan fana maa caman bɛ yen olu y'u se kɛ fantanw ye sunkalo don sunkalo tɛ o olu b'u se kɛ Badalabugu anw fanfɛ bolo la Banu Numanzana ale tun bɛ yen min ye Jigisɛmɛkaw olu fanfɛla la Ketalakaw avion jigi kɛnɛ fana na maaw caman tun bɛ yen minnu bɛ fantanw ɲɛji cɛ san kalo 12 wala ɲuman dɔn do bi sɔgɔmada in na an ka se ka o maaw ladegi an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kuma tɛ ni waati min na degun bɛ jamana kɔnɔna na ɲɛ b'a la setigi caman u bɛ k'u se kɛ fantanw ye ɲɛ b'a la maa caman u bɛ ka dumuni tobi ka taa di fantanw ma ɲɛ b'a la maa caman u bɛ ka maaw dɛmɛ sutura la ɲɛ b'a la maa caman u bɛ ka dumuni tobi u bɛ yaala bɔlɔnkɔnɔnaw la u bɛ sɛgɛnbaatɔw ɲini u bɛ dɛsɛbaatɔw ɲini hali gouvernement yɛrɛ donna la ɲina ko min ye solidarité ko k'a ta k'a ɲɛsin maaw ma se tɛ minnu ye nin waleya in kan ka sinsin nin waleya in kan ka taa ɲɛ nin dɛmɛ kan ka man ka kɔtigɛ fiyewu sabula anw bɛ jamana mun kɔnɔ a tabiya ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ɲɔgɔn sutura don ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ fɔlɔ i bɛ bɔ sɛbɛn bɛ da i kan ka na n'i ye ka n'i bila maaw ka du kɔnɔ Bamakɔ yan fo ka taa se i ka kalan kuncɛli ma maa si t'a dɔn k'a fɔ ko i t'u ka du kɔnɔden ye bɛɛ lajɛlen y'i k'a dɔ ye jamu tɛ jateminɛ tɔgɔ tɛ jateminɛ bɔyɔrɔ tɛ jateminɛ baara mun bɛ yen n'i bɛ se ka o kɛ i b'o kɛ fo ka taa se k'i kɛlen maa ye o tun ye dɛmɛ in ye an ka jamana kɔnɔna na yan min ye musow ye u fana ye jɔniyɔrɔba fin u ye wulikajɔ caman kɛ u ye fɛn caman sigi sen kan min b'a to maaw u bɛ se ka lahinɛ cogo min na sabula duw kɔnɔnaw la kabila kɔnɔnaw la sigida kɔnɔnaw la fɛn o fɛn tun bɛ yen ko o tun bɛ se ka kɛ ka ɲɛ musow de tun b'o bɛɛ lajɛlen senkɔrɔma dondo o de la n b'a fɔ kuma caman n ko muso tɛ ko o ko la o ko man di bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wulila o tɛ kelen ye anw ka jamana kɔnɔna na yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ y'an taabolo ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn sutura y'an taabolo ye mun dun y'anw fili an yɛrɛ ma mun y'anw kɛ ka sira bila mun y'anw kɛ fɛnw ye fɛn mun n'o si dɔn tɛ munna anw tɛ ɲɔgɔn fɛ munna dusukun tɛ se ka ɲɔgɔn faamu munna hakili tɛ ɲɔgɔn faamu munna bademakɛlaw kɛlen don ka so kɔnɔna na ka kogo jɔ u ka so kɔnɔna na ka du tila fila ye munna politiki y'anw tila munna diinɛ y'anw tila munna kalanko y'anw tila munna hakilinako y'anw tila munna anw ka adamadenya bɛɛ lajɛlen tɛ se ka don bɛrɛ kelen na sabula anw ɲinɛna an yɛrɛ kɔ an bɔra minnu na an ɲinɛna olu kɔ an y'olu ka tabiyaw bila an tugura minnu kan an ma kɛ olu ye an tora kɔnɔtɛ waratɛya min na f'an k'o de bila bi ka segin an yɛrɛ ma maa o maa n'i ɲinɛna i jujɔn kɔ i labanko tɛ kɛ kɔnɔnafili ye dɛ i labanko de tɛ ye mɛnɛ labanko de tɛ la mɛnɛ kɔnɔnafili y'a hɛrɛma de ye labanko de t'i la an ka segin an yɛrɛ ma an ka k'an yɛrɛ ye an bɛ ka fɛn fɛn nɛgɛ minɛ maaw la a kɛcogo ɲuman a kɛfɛrɛ ɲuman a bɛɛ b'an fɛ yan n y'a mɛn cɛ dɔ da o don ko fɔlɔ ko n'i tun ye bɔbɔ sɔrɔ gardien la k'i tilara k'o tilennen o ye laadiri ye mali siya foyi tɛ yen tilennenya ni laadiriya tɛ min na duguba de ye maa caman tiɲɛ k'u taabolo bila bamananden yɛrɛ wolo filaden yɛrɛ wolo marakaden yɛrɛ wolo dɔngɔnɔden yɛrɛ wolo a siya fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ kɔrɔbɔrɔ fara burudamɛ kan bɛɛ lajɛlen lamɔna cogo min n'an segir'o ma bi an bɛ lafiya nka mun de kɛra bɛɛ ko a yɛrɛ maa si mago tɛ maa la maaw bolo k'a fɔ ko min ye maa kelen sɔrɔ k'o bɛ fɛn bɔ a ta k'a jateminɛ bi kɛ hali ni fɛn b'i kelen bolo n'i kelen ko k'i b'a kɛ cogo sugu dɔ la i kelen tɛ se o ne m'o fɔ e ɲɛna ya siɲɛ caman Amara wa n ko ni e janyana ni diɲɛ bɛɛ ye e kɔni tɛ surunya fana sɔrɔ dɛ ni cɛ ka ɲi ni bɛɛ ye i tɛ se ka kɛ cɛjugu fana ye tuguni dɛ n'Ala ye fɛn d'i ma ka tɛmɛ bɛɛ kan fantanw ka dumuni kɔnɔ e tɛ se k'o ɲɔgɔnna dun dɛ a bɛ ten de diɲɛlatigɛ la Ala t'a bɛɛ di maa si ma an ka k'an yɛrɛ ye dɔ kɛra koyi maa minnu y'a kɛ kunun
k'a kɛ ala ye k'a kɛ kira ye k'a kɛ sigida ye k'a kɛ kabila ye k'a kɛ du ye k'a kɛ u fa an'u baw kama an k'an jija an ka k'olu ɲɔgɔnnaw ye degun caman b'an dala bi n'an y'an kɔfilɛ an b'a fura sɔrɔ dɛ nka n'an girinna tɔw bɛ girin cogo min an bɛ sɛgɛn dɛ taa sugula ye tiɲɛ ye nka n sinamuso taara n yɛrɛ bɛ taa min b'i sinamuso bolo n'o t'i bolo a tɛ fɛn kelen dun tobi dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ka ɲumankɛlaw fo minnu bɛ k'a kɛ hali anw yɛrɛ ye an b'u fo minnu bɛ so tɔgɔ ka fɔ an b'u fo minnu tɛ hali an ka lemurutigi kɛ a fana bɛ dɔ la koyi n'ale bɛ taa lemuru ta ka n'a juru don aw na an fana bɛ maliyɛn k'ale la on sont pas payés souvent fala ye muso bɛ dɔ kɛ koyi a bɛ taa namasa danga de la ka taa lemuru ta ka na d'aw ma yan aw b'a ka sun tigɛ n'a ye k'a sɔrɔ an b'a ka wari sara nɔnɔmugutigi aw t'ale kunu nɔnɔmugutigi nana o nka on sont argent nous non sɔɔni sisan i b'a ye ni nin dɔgɔkun 2 in tɛmɛna an ɲɛna ko sunkaloko kuma de bɛ fɔ yan wa n ko seliko kuma de bɛna jɔ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sunkalo tile 11 ye bi ye ala k'a timɛko ɲuman d'an bɛɛ ma ala ka suntigɛw nɔgɔya si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a nɔgɔya ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala k'a kolo suma ala k'an ka jamana kolo suma ala k'an ka jamana kolo suma amara fɛn dɔw fɔli man di maa dɔw tulo ye keba maa dɔw bɛ yen n'i ye fɛn dɔw fɔ b'a fɔ ko awɔ ninnu kɔni ninnu ye aso ka mɔgɔ ye e ko perezan caman fana ma taa ka na k'an don nin na yan sa maaw t'o fana jate minɛ an fana an ye dɔɔnin kɛ sa dɛ u t'a lajɛ ten n'an bɔra yen wolomasiri tabaw olu ka aw yɛrɛ ka yan yelenko in bila ma o tuma a bɛ baara kɛ énergie la dibi ka d'aw fana ye yan fala ye aw ni énergie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de yan dibi diyara aw ye bi dɛ a ye dibi kanu dɛ ayiwa an ka taa n'a ye ne na n débordement wolomasiri tabaw ka chef d'état major ale ye bataki dɔ bɔ kunungo n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kunungo n'o tun ye araba ye tubabukalo tile 20 nɛgɛ kanɲɛ 2 sɔgɔmada joona waati ko olu ka cɛdenw ka munumunu salo dɔ senfɛ n'u ka pankuru ye k'u kɔni taara bɔ maa dɔw ka kilomɛtiri 50 a bɛ baara o tɛ kidali mara ye sa wa maa minnu kɔni kun don k'u tun bɛ tasuma dɔ kɛrɛfɛ maramafɛn cɛjugu sugu bɛɛ tun b'u bolo mɔbiliw tun b'u bolo min ye gonzoliw ye min ye kɛlɛkɛminɛnbaw ye k'olu tun b'u bolo jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaw ye k'u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la wolomasiri tabaw ka doroni ale nana ka n'a ka baara kɛ maa kelen o ma bɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni min ye armée ye a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ yen n'olu kun porokotoro u la o don ko ni kɛlɛkɛminɛnw ye n'olu bɛɛ lajɛlen kun taalen n'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ko u y'olu fana bɔnɛ u nin na chef d'état major k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maaw k'u hakilina kɛ kelen ye wolomasiri tabaw k'u ka taabolo sisanama o ye ka bamanciwale kɛbaw ka yaala k'u ɲini u bɛ wo kɔnɔ k'u dɛrɛ ka se ka u bɔ baara la pewu lafiya a bɛna na cogo min na sarayamukaw olu ko degun b'u kan min ye gire bakɔfɛla ye bakɔfɛmɔgɔ ninnu caman y'a yira k'a fɔ ko bamanciwale ni jugawale kɛbaw kɔni kɛlen don ka na ka kɛ k'olu ka yɔrɔ fa kosɛbɛ akakaw deboyi gijo yuwaru ninnu namuli min lajɛlen ka na fo ba fanfɛla masina ba bolo fan dɔ in fɛ u y'a yira k'a fɔ bi ko degun kɔni b'olu kan u ka baara la kosɛbɛ degun min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye u kɛlen don ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin olu ma gɛrɛntɛ min ni a bɛ ka wolo ko la nin waati in na olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnnenba don sabula waati ni waati ni armée kɔni nana ka munumunu salo kɛ ka taa olu bɛ degun sɔrɔ olu b'a fɛ yɛrɛ de armée yɛrɛ de ka wuli ka jɔ kɛ sabula maa ninnu caman u ye tukɔnɔ sili dabila koyi u bɛna na si sow de kɔnɔna na u bɛna na si maaw cɛla ye min ye sɔrɔdasiw ye u n'olu ye karabaso minnu kɛ ɲɔgɔn na minnu fatura olu ka fini dɔ u b'olu ta ka olu don k'u yɛrɛ kɛ sɔrɔdasi ladegew ye nka ko dugudenw caman b'u dɔn min ye gijoyanfan ninnu fɛ ale ni yuwaru n'a lamini ninnu bɛɛ lajɛlen na bi min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye k'o kɔni bɛna na si dugu kɔnɔ
ko sabula k'u b'a fɔ ko armée ka drone k'o bɛ k'u ɲini atarayikaw ni sunpikaw min ye o fanfɛlaw fana ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko degun b'u kan nin baara in na fo ka taa se Masina kɔnɔna ma Masinaka dɔw olu y'a yira ko kunungo ko armée a sera ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa bamancawale ni jugawale kɛbaw ka dan sigi olu ka kow la u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye surasiw ye u bɛ wuli ka jɔ minnu kɛ an'u bɛ baara minnu kɛ yaasa k'o ka sinsin olu b'a fɛ surasiw ka t'u fɛ yen sabula waati o waati ni finitigilakaw nana ka na nin baara kɛ tancogo la k'u kɔ don o degun kelen o bɛna wuli olu da la maaw bɛ u bɛ baga olu ma k'a yira k'a fɔ ko olu de ye finitigiw wele ka na u ni olu bɛ taa wa fana min ye nin waati laban in na ye jɛkulu o jɛkulu bɛ yen ko olu kɔni tun kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu b'a to ni baaraw kɛcogo ni baaraw taabolo n'o olu bɛ se ka yɛlɛma ko olu fana k'u bɛ ka degun ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma sabula bɛnkan sɛbɛn tun bɛ u ni dugu minnu ni ɲɔgɔn cɛ ani dugu minnu bɛ yen nin waati ninnu na ni olu ni bɛnkan sɛbɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen bugɔlen don ni bere kelen ye bi sabula min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye u y'a yira k'a fɔ ko ɲini jugu tɛ olu la tuguni k'u jugu de ye bɛɛ lajɛlen ye Masina ale kɔnɔna na o kɛlen don ka kow bɛɛ lajɛlen fana gɛlɛya n'an bɔra yen an bɛ na an ka tu kɔnɔnaw la min ye Kerakaw fɛ yen Tɛnɛngu ka taa se Banzana ma Garalokaw fɛ yen Fulosere Bulikesi Serma Dɔngɔnɔw fɛ yen ani Mondoro fo ka taa se Wagadu kungo kɔnɔna ma ko min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw dogoyɔrɔ ye tu o tu ye nin waati labɛn na fo ka taa se tu tan ɲɔgɔnna ma olu masiri tabaw ka wuli ka jɔ n'u ka baara fanbaw bɛna tali kɛ o la Ninjugu bɛ o la Sikasokaw fɛ yen Bafin b'o o la Bawulen bɛ o la min ye Ɲandadugu n'o o bɛ Yanfɔlilakaw fɛ yen ko nin kungokolon fandanbanda minnu bɛ yen n'u labilalen don ninnu bolo wuli ka jɔ ni drone ye ani maramafɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye larawulili ka kɛ ko u bɛna o baara daminɛ o de la sa kɔni ɲininen don dugudenw fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la nin waati ninnu na sabula min ye sɔrɔdasiw ye baara fanba min b'u bolo u y'a dɔn k'a fɔ ko maa min taara Guinée de wa terroriste kɛ k'u taara Guinée komi courant yɛrɛ fanga t'an ka courant fanga la a kɛlen don ka connexion fana fanga ban an ka kunnafoni yɛrɛ dumanma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tolen don machine min kɔnɔ sisan Banbakaw ko kabini bateau bin kɛra bateau kan bateau min n'o tɔgɔ ye Tombouctou n'a tun bɔra Gawukaw fɛ yen k'i kunda Tombouctou kan ko k'a ta o don na fo bi connexion t'olu fɛ yen courant t'olu fɛ yen téléphone t'olu fɛ yen wa ko dugumisɛnnin caman de bɛ yen bi téléphone yɛrɛ kɔni hali kana i yɛrɛ sɛgɛn a tɛ marcher fɔlɔ k'u tun bɛ yɛlɛ yiri la attaque kɛ wagatinin ko bi k'i kana da o ma dɛ i k'i da an ka dronew sanfɛ k'a tɛ marcher donc min ye Banba ye a n'a lamini maaw u ko k'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ wa min ye wolomasiri tabaw ye fana k'olu tun bɛ munumunu salo min k'u ka dugu la ko dɔ ka far'o kan ko sabula min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye k'u ma yɔrɔ bila kosɛbɛ an ka minisiri min bɛ nafoloko kunna n'o ye Sanu ye Aluseni Sanu Bintu Kamara ni ale bɛ courant ni jiko kunna Madina Sisoko n'ale bɛ Damelakaw ka sira n'ale bɛ Siraba ka kow kunna ka taa se Keyita kɛ ma n'o ye Amadu Keyita ye n'ale bɛ dugujukɔrɔ nafa kow kunna ko ninnu bɛ taamala Irisilakaw fɛ yen Irisilakaw ka dugu min bɛ n'o ye Soci ye ko lajɛ bɛ sen kan yen n'a bɛ fɔ min ma ko Salon Mondial de l'énergie atomique ani nucléaire ko baaraw bɛ sen na ye an ka maa ninnu k'u taalen don k'u minɛ ani Irisiw tun y'an tɛgɛnɔ bila sɛbɛn minnu na ko a ko dɔw ka teliya min ye Binu Kamara ye ko ale bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan yen ale ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kan ka taa bɛn kuranko ma dugujukɔrɔ nafaw ka kɛ ni an ye fɛn min sigi sen kan n'o ye code minier kura ye min ye Amadu Keyita ye k'ale ka baaraw bɛna tali kɛ o la minisiri min bɛ yen n'o ye Madina ye sa Taramuwe ko min tun bɛ sen na ani ka taa fara an ka terrain kunkolo kura ko min bɛ sen na ko sɛbɛn minnu kun n'u bɛɛ lajɛlen fasiri la k'u kan ka taa o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati laban ninnu na Irisilakaw fɛ yen tiɲɛ don lajɛ kɔni kɛ kun ye Socikaw fɛ yen ka fɛɛrɛ kuraw yira baara taabolo kura minnu bɛ yen n'o bɛ Irisilakaw bolo ko kɔni k'u sɔnna o ma ko nka ko kɛrɛfɛ
mali yɛrɛ ta ko dama min kɛ irisilakaw fɛ ko zen k'u bɛna na min kɛ o ye ka sɛbɛnw tɛgɛnɔ bila irisiw ka wuli u kana baara daminɛ an ka jamana kɔnɔ ko sabula malidenw olu kɔnɔ gannen no ko min na bi o ye kuranko ye yaasa ka dɔ fara an ka kalan ani an faamuyali kan USAID ale ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan u b'a fɔ ma ko dɔnniya taabolo in sa ale ye kalansen ye kalan min kan ka kɛ yaasa ekɔlisow kɔnɔna na ka dɔ fara se kalandenw ka faamuyali cogo kan maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka baara ni baaradegew kɛ min ye kalanko ta nasira la ka se ka olu bolo don kosɛbɛ sɛbɛnni kɛcogo ɲuman mathématique ka taa fara min ye yiriwali baaraw ye ko kalandenw na dege ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ primaire na ka taa bila quatrième année na waleya in k'a kɛ kun ye min ye yɛlɛma k'o waati sera kalaninjɛ in physique chimie n'a tɔ n'a girinkaraw ko olu ka dɔgɔya yaasa n'i tilara i ka se ka t'i ka nakɔ dilan i ka se ka t'i ka foro bin i ka se ka wuli ka jɔ k'i yɛrɛ ye k'i ka baara kɛ i dayirimɛ i k'o sɔrɔ i kana t'i sigi ko kɔnkuru anw ne fɛ yan i bɛ kalan fo ka t'i ban maa minnu ma kalan i n'olu bɛ te min don o don o tɛ de aha bac plus 50 bɛ dɔw bolo wa bac plus 4 sa olu ni anw ka bac plus 0 an bɛɛ bɛ te min ɲɔgɔn fɛ wa an b'u sɔsɔ fana an dɔnko la dɛ amara aw taara aw ye kalan kɛ o ye tiɲɛ nka anw fana bɛ min dɔn duguba o fana bɛ yen koyi aha tɔgɔfɛbila ni tututu ninnu fɛn ninnu ni mori ninnu on s'en connaît ça hein aw t'o dɔn ka tɛmɛ an kan dɛ donc n'aw tilara ka tubabu kalan kɛ aw bɛna adamadenya kalan de kɛ anw fɛ yen te min kɛra ninnu na sisan sa n'aw kɔni ko je te dis je fais an bɛ sɔn o ma nka min ye k'a fɔ ko kuranɛ kolo ko ta a y'o to anw fana ma turabu de ye nin ye on s'en connaît voilà aw ti Karl Marx ka mɔgɔ ani Montesquieu ya anw fana ye Mamudu Bamba ka maaw ye ale ni Simboba ka bɔ Ngomi amara tigɛlen no anw na koyi ale yɛrɛ bolo anw ti papa ka dɔn a sɔrɔ la ka livre ba ninnu ye cogo min ye amara ne m'a fɔ dɔnniya t'i ka livre ninnu kɔnɔ dɛ nka dɔnniya ani adamadenya de bɛ taa e m'a ye u b'a fɔ bamanankan na ko maa dɔ kalannen don nka k'a tɛ ko dɔn mɔgɔ dɔ ma kalan nka a bɛ ko dɔn ko dɔn ni kalan tɛ kelen wa don o don tulo ale bɛ taa kalanso ala ka hakili ɲuman d'a ma USAID ale ni ministère de l'éducation de bɛ ka nin baara in kɛ ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Isufu ye Isufu Diko ni ale yɛrɛ ye secrétaire général du ministère de l'éducation kɔnɔna na CENTIF ni ale ye jɛkulu ye min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ musaka ko ta nasira la i ka wari bɛ bɔ min a bɛ taa mini k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu wari tɛ n'i ka wari tɛ dɔrɔgu wari ye ni bamanci jɛkulu kɛlen tɛ ka musaka ta ka d'i ma o jɛkulu ko ale taara kalansen sigi chambre de commerce mɔgɔw da la k'u hakili to u yɛrɛ la koyi wari minnu bɛ d'u ma u bɛ wari minnu sɔrɔ u ni maa minnu bɛ sanni feere kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ maa minnu ka waribaw minɛ k'a fɔ ko ɔhɔn nin juru donna n bɛ nin kɛ tan k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la ko wari bɛɛ lajɛlen tɛ wari minɛta ye wari bɛɛ lajɛlen man ka don i ka jagominɛw na baara in kɛkun ye min ye juraw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ kisi cogo min sariya ko kuma minnu bɛ sen an ka nin waati in na ko CENTIF kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛli minnu bila sen kan ko a ye dɔ ɲɛf'u ɲɛna a ko la u ka se ka u yɛrɛ faamu k'u yɛrɛ kɔlɔsi ko sabula min ye nafolo ye a ka di nka a sɔrɔ cogo sugu dɔw bɛ yen a n'a wari bɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen ko o bɛ sɔn ka degun se maaw ma kununko kuluba faama sigiyɔrɔ la minisiriw y'u ka laadala ɲɔgɔn ye k'a bɛ fɔ min ma ko conseil des ministres kalo in tile 20 a kɛra kuluba ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel Asimi Goyita ye minisiriw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Sogel ale n'a ka danga Sadio Kamara ka taa fara minisiri tɔw kan minisiri min ka kɔrɔ ni Mali minisiri bɛɛ o ye Yubaba ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ale tɛ jɛgɛ mɔnaw ni bagangɛnnaw ka minisiri ye sa wa k'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fo n'a kɛra maa minnu bɛ dugutaa la o ko kɛlen kɔfɛ sa min ye Asimi a kɛlen ka foli bila bɛɛ lajɛlen na a ko sɛbɛn minnu bɛ minisiriw bolo k'olu bɛ tali kɛ mun na maa dɔw bɛ yen ko jɔyɔrɔ kan ka don olu ma minisiriw yɛrɛ ye baara minnu kɛ walima u ye baara minnu boloda ko u k'u da don olu la k'olu dɔw fɛsɛfɛsɛ a ye fɛɛrɛ minnu bɛ minisiri dɔw bolo ka se ka sɛbɛn dɔw yɛlɛma k'u kɛ sariya kisɛw ye an ka jamana kɔnɔ k'olu fana dankɛnɛmaya o de la minisiri min bɛ yen n'o o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale y'a da yira conseil des ministres la ko bɛnkan sɛbɛn dɔw bɛ ani Laginɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na ka kɛ ni sariya kow ye an ka jamanaw kɔnɔ
sɛbɛn ko a fasirila Konakirikaw fɛ novembre kalo tile 17 san 2022 ko fɛɛrɛ kan ka kɛ a ka se ka don ba la ka baara kɛ ni a ye tɔnɔ min bɛ bɔ o la o da ka di an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen na min ye cɛjan ye ka bɔ narakaw ɲorokaw fɛ n'o ye Jɔp ye a ko ko sɛbɛn in mɛnna Lingilanga la Burkina min ye Ginekaw ye olu nɔnsi wulilen don k'u jɔ nin waati in na u bɛ ka sama Mali nɔfɛ ko yaasa u ka se ka don ba la sa min ye Mali yɛrɛ jamana ye ale kun y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ la mai kalo tile 20 san 1964 ko tun b'a to gɛlɛyaba minnu tun bɛ ka ɲɛsin nijuga wale ni bamaja wale kɛbaw kɛlɛli ma se bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min ye sɛbɛn in ye n'o y'a sɔrɔ sariya bolo don ka se ka sigi sen kan baaraw bɛ se ka kɛ ani laginɛ kɛ cogo min ko k'a larawuli a ko bɛna nasira min fɛ o ye sariya ko ye sariya minnu bɛna sigi sen kan jago ko ta nasira fɛ a ta ko filanan o bɛna kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye sariya ko fana na min bɛna taga kiiriko ta fanfɛla fɛ ɲanginiw ka taa se maaw bolili ni maaw minɛliw ma ka di ɲɔgɔn ma a bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ko min ye fɛɛrɛ in ye k'a kɛ kun kɔni ye Mali ni Laginɛ olu ka bolo di ɲɔgɔn ma u ka sinsin sariyakisɛw la sɛbɛn minnu bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ maaw n'u bolo minɛw olu la kisili jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka balimaya ni sinjiya k'o sinsin sariya ko ta nasira fɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sɛbɛn in ko a kɛ kun ye o ye ko wa k'a bɛna to fana Mali jamana ale ni Ginɛ jamana ko olu minnu kɛlen don ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲumanw ye k'u ka jamanadenw ka hakɛw bɛ dafa jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Jɔp ye ni laseli kɛ Conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maa kelen ma y'a yira k'a fɔ ko min ye Conseil des ministres la sa ko ministre so min bɛ yen n'o ye ministre de l'industrie et du commerce ye ale kɔni ye maa sugandi k'o kɛ directeur général de l'usine malienne des produits pharmaceutiques n'o ye INPP ye médecin lieutenant colonel Abdoulaye Aziz Ba ko u y'ale ta ko k'o kɛ INPP ɲɛmaa ye o tɛ Sotiba min filɛ Batex kɛrɛfɛ o tɛ yan ko directeur sigira a kunna o fana ye sɔrɔsi ye lieutenant colonel kɔni tɛ civil ye o ye sɔrɔsi ye communication la sa ministre ye baara minnu kɛ ka kɛ ni olu ye olu ɲɛfɔli ko hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ refondation ko kunna n'o ye ICASA ye a fana ye cɛjan ye a y'a da Conseil des ministres maaw tulo kan ko baara minnu sigira sen kan n'o ye assise ye ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ yiriwali ni an ka adamadenw olu tɔpɔtɔlikow ye maaw n'u bolo minɛnw fo ka taa se jamanaden minnu bɛ yen bi ni olu bɛ baara kɛ faso ka cakɛdaw la ale ni cakɛda minnu bɛ yen n'o ye collectivités ye ko k'olu jateminɛ k'a dɔn k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u b'u sigiyɔrɔw la ko kimɛli baaraw ko olu daminɛna yɔrɔ caman na min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye maa minnu bila sa u ka se ka nin baara ninnu kɛ ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ Falaye bɛna baarakɛyɔrɔ Amara bɛna baarakɛyɔrɔ Keba bɛna don o don ko k'a fɔ o ma ko contrôle physique k'u y'o kɛ yɔrɔ caman na fana ko u ye gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya minnu y'a to bi u tɛ ka se ka se olu yɔrɔw la o nɔ ye mun ye basigibaliya min an ka jamana kɔnɔ min ye interconnexion fana ye ani jamanaw ni ɲɔgɔn interconnexion fana ye n'o ye sɛbɛn minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu fasirila n'olu labilara sen kan o ka se ka sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani fana min ye fichier ye fichier min n'o ye ɲɛbila fichier ye ko o baara k'u sera ka olu kɛ maa dɔw fana bɛ olu ye laɲini kɛ k'a fɔ ko u ye bugunnatigɛ min kɛ olu la k'o to olu ye rapport final k'u kan ka o bila sen kan ko n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ sa ko min ye ka maaw hakɛ dɔn faso ka cakɛdaw la ko a baara bɛna na to sen na ministre des affaires étrangères ni ale b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Conseil des ministres a y'a yira a la k'a fɔ fana ale y'a yira o kɛnɛ fana k'a yira k'a fɔ ko min ye farafinna jamanaw ye olu ka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ tunga la u ka kɔngɛrɛ belebeleba min kan ka kɛ Togokaw fɛ yen ko hukumu kɔnɔna na sa kɔngɛrɛ in ye tako 9nan ye ko min ye Togokaw k'a kan ka k'olu fɛ octobre kalo tile 29 ka taa bila min ye novembre kalo tile 2 la ɲɛbila baara min kɛr'o la sa k'u kɔni ye Mali de sugandi Togo ko k'o baara kɛ Mali la nin kalo in tile 14 a n'a tile 15 ko baara bɛɛ lajɛlen kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan Maliyɛn minnu bɛ yen ni farafinnaka minnu bɛ yen n'olu ye farafinnadenw ye n'u bɛ diɲɛ fan 14 fɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ kalanijɛ ta nasira fɛ an ka adamadenya taabolo ko ta nasira fɛ k'olu ni minisiri min bɛ Togokaw fɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ko ninnu bɛɛ lajɛlen de nana ɲɔgɔn sɔrɔ Union africaine ka maa mafalen min bɛ yen n'o sigilen don ka bila sen kan u b'a fɔ min ma ko Union africaine ka fɛɛrɛ n'o ye ba 2021 ka taa se ba 2031 ma ko o maa mafalenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan baara in k'a bɛ tali kɛ kalanijɛ n'o ye ɲɔgɔn ye tako 9nan ye
ma fale minnu bɛ farafina tɔgɔla diɲɛ seleke naani fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'u ye farafinw ye a seko ni a dɔnko tigilamaw a nafolotigiw a yiriwalikɛlaw a avion dilannaw a telefɔni dilannaw a min livuru sɛbɛnnaw fo ka taa se a taabolo bɛɛ lajɛlen ma ko olu de nana ɲɛbila baara kɛ Bamakɔ yan Jɔp y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni o ye ko Mali de kan ka taa o kuma lase kɛ baara minnu kɛra ka se ka t'o dantigɛ k'o de la sa ko u nalen u ye baara kɛ tuma min u tilalen k'u taara premier ministre Sogɛli Kokala fɛ yen u n'o ye ɲɔgɔn masala ka ɲɔgɔn faamuya o bɔra k'u taara Asimi yɛrɛ fɛ yen ko n'Ala sɔnn'a ma bɛn kɛra sɛbɛn min ka Bamakɔ yan ale na taa o ɲɛfɔ kɔngɛrɛba in ale kɛnɛ kan yaasa ka kɛɲɛ ni Mali ye ko ninnu ye Mali sugandi ko sabula ko bi farafinna yɛrɛ bɛ ka laɲini min kɛ ka bɔ jɔnya juru la ko Mali ye o taabolo sira ye Togokaw fana y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma Lomekaw fɛ yen olu bɛna baara min sigi sen kan a ko u ni Mali gouvernement na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa farafinna den fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna a y'a yira ani sifinw ka ko a y'a yira conseil des ministres maaw la k'a fɔ ko min ye ndulati dɔ k'o kan ka kɛ an fɛ yan k'u b'a fɔ ma ko tournoi de l'amitié n'o o ye U18 ye basketball ta nasira fɛ ko min ye jɛrɛ in ye ko npogotigininw ko ani cɛmanninw ko olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan basket la minnu si ma san 18 sɔrɔ Mali fédération malienne de basketball fo ka taa se Mali gouvernement ma k'olu kɛlen don k'u senkɔrɔma don ko yaasa waleya in a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko Mali kɔni nin ndulati ninnu na n'o ye bolola ndulati ye ko Mali a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ a la o de la sa ko olu kɔni y'a ɲini u ka sélection fɛ minnu kan ka ye nin jɛrɛ ninnu kɛnɛ kan u ka labɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na ko min ye jɛrɛ in yɛrɛ ye n'a kan ka kɛ Mali kɔnɔna yan Côte d'Ivoire kan ka na a la La Guinée kan ka na Sénégal ani Tunisie baara bɛ daminɛ nin kalo in tile 23 ka taa ban avril kalo tile fɔlɔ min ye musomanw ni cɛmanw ye k'u na ɲɔgɔn dasi don o don fo ka taa se jɔnjɔn kɛnɛ ma wa k'u y'a yira k'a fɔ fana ko jɔnjɔn fila in ko Mali ye dugudɛgɛ n'a ye kɛba nin y'aw ka kɛnɛ ye dɛ i tɛ gɛrɛ gestion ONG la aw ka nin baara kɛ ɲɔgɔn nin kɔrɔ k'i ka gɛlɛ palais Salamatu de la sa o baara bɛna na kɛ a ko nin jɛrɛ in ko ni a labɛnna ka ɲɛ ko Mali bɛ min nɔfɛ ko an b'o sɔrɔ koyi ko sabula ko ni nin ko in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni minnu kɛra gale ye k'olu kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan k'a b'a ɲini ministrew fɛ sa ale ni Mali dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'u bolo don nin ko in na ko ka dɛmɛli kɛ ministre min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale y'a fɔ conseil des ministres maaw ye ko min ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ UEMOA tɔgɔ la ko o kan ka kɛ ɲinansan in kɔnɔna na min ye lajɛ in ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u b'a fɔ ma ko conseil des ministres de l'UEMOA ko ɲinan ta san fɔlɔ ko o san ta fɔlɔ ko o ye nin ye baara in k'a kan ka kɛ Senegalikaw fɛ yen mars kalo ale tile 28 Mali ko ale kan ka y'o kɛnɛ kan k'olu kɔni bɛ taa ka taa yirula k'a fɔ Mali bɛ dabolo min na bi sɔrɔ ko ta nasira fɛ ani jagoko ta nasira fɛ ka kɛ ni décembre kalo tɛmɛnen tile 31 Mali ye fɛɛrɛ minnu sigi ani BCEAO yɛrɛ taabolo ka kɛ ni salon fana baaraw kɛcogo ye ani Mali yɛrɛ jaabi minnu sɔrɔ BCEAO ko ta nasira la min ye BCEAO yɛrɛ taabolo ni a ko kɛcogo ko ka olu yɛlɛma ko sabula nin waati na k'u b'a ɲini BCEAO fɛ a ka senbɔ politiki kow la wa fana ko min rapport min kan ka kɛ ko baaraw bɛɛ lajɛlen cira u ma ka ban ko u y'u ɲɛnajɛ o la ministre y'a yira conseil des ministres mɔgɔ tɔw la k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka sigi sen kan yaasa Mali ye ko ɲuman ka ye kɛnɛ in na ko ale na taa o dantigɛ ministre min bɛ dugukolo ko ale ni an ka jamana sokow kunna ale ye conseil des ministres mɔgɔw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a bɛ fɔ ma ko ordre des géomètres k'olu ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ko o kan ka sigi sen kan o sigili sen kan sa n'o o kan ka kɛ avril kalo ale tile 18 ka taa bila a tile 20 na k'o baaraw kan ka kɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na ordre in kɔnɔ géomètres ninnu olu de tɛ dugukolo fɛ yan cɛ olu ka ko ma nɔgɔn dɛ u bɛ n'olu de labɛn k'u ka fɛɛrɛ kɛ yaasa o kɔrɔ ko dugukolo feere bɛna ban wa dɔ de bɛna fara a kan conseil des ministres la a ko bi ko min ye géomètres ye n'olu labɛnna sɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana n'a ka kan dugukolo feere cogo sariya minnu sigilen don dugukolo ko kunna
k'a kɛ kun ye u ye u yɛrɛ nana bɔ fana jamana ka ko kunna min ye dugukolo ko ye a ko taabolo kura minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don yaasa dugukolo ko a bɛ se ka don ba la min ye an ka dugukolo yɛrɛ sɔrɔ bɛ se ka kɛ u la cogo min ye ka se ka dɔ fara jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛ n'a ka dabaliw kan géométrie expert olu fana ka se ka faamuyali kɛ dɔgɔkun kelen kɔni kɔnɔna na sa ko u bɛna n'a lajɛ baara kɛcogo kɛnyɛrɛ ye ale ni jamana taw ko olu bɛ se ka kɛ cogo min na min ye burukinakaw ye ko olu na ye kɛnɛ kan kɔnɔwarikaw ko olu na ye Guinée Benin Niger Senegal Togo Royaume Maroc ko olu bɛɛ lajɛlen mina na ye kɛnɛ kan ko Maroc yɛrɛ ye jamana welelen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka na ko in ale kɛnɛ kan yaasa ka se ka baara kɛ minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna ani numérique ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ bi ko min ye an ka jamana kɔni an bɛ sɔrɔ minnu kɛ nin waati in na bɔlɔlɔsiraw fɛ ko a ko ɲɔdɔnnen tɛ dɛ ko a ɲɔdɔnnen tɛ wa fana ko min ye dunba juguw ni yuruguyurugumaw ni kalabanciw ye k'olu nalen don ko fɛn dɔ bɛ yen k'u b'a fɔ ma ko startiling wa startiling de aw b'o dɔn wa ko o kɔni k'o kɛlen don ka na i jagoya sigi an ka sugu kɔnɔna na ni bɔlɔlɔ ditra sugu dɔ ye ko a ka kitiw a b'o min di mɔgɔ ma yaasa i ka se ka internet sɔrɔ ko o kɛcogo n'o feere cogo ko a n'a kɛcogo ko k'a di ONG ma k'a di maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye ko k'a sɔrɔ ko an ka jamana kɔnɔna na maa minnu sigilen don n'o ye AMRTP maaw ye k'olu ma lakodɔnniya a ko la ko Bamakɔ kɔnɔna na yan ko min ye machine ye kɔni k'u y'a bila yɔrɔ caman na ko dɔ bɛ Lere dɔ bɛ Gawo Tɔnbɔkutu Menaka ani Kidal ko yaasa sa ka se ka o ko in ban ani fana min ye ninjugawale ni bamajawale kɛbaaw olu kana na u se sɔrɔ an ka jamana minɛnw na bɔlɔlɔ ko ta nasira fɛ ko o de la ko u y'a ye k'a fɔ ko min ye sɛbɛn min bɛ startiling yamaruya a ka feereli kɛ an ka jamana kɔnɔ k'o t'a bolo ko wa fana ko a bɛ ka waleya minnu kɛ ko o waleyaw tɛ bɛn ko n'an m'an farati ninjugawale ni bamajawale kɛbaaw k'u na an ka bɔlɔlɔ sira bɛɛ la olu b'o feere k'u jabala to Bamakɔ yan ka tila k'o bɛɛ ɲɛnabɔ wa monsieur le ministre ninnu donna cogo di k'a sɔrɔ aw bi yan fɛn min man ɲi u ma sariya ta u ma sɛbɛn ta yamaruya ma d'u ma aw y'olu to olu k'u sigi k'u kɔgɔ k'u kwa bon conseil des ministres k'a ɲɛfɔra o ye ko sisan sa u bɛna na min kɛ o ye k'a fɔ min ye machine ye n'o ye technology startling ye ko k'a jira k'a fɔ ko fo a ka don sariya kisɛw kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ko yaasa min ye a lakana cogo ni a baara kɛcogo k'o bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'o de kama sa ko gouvernement kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan ko yaasa ka se ka a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko k'a bali o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na min ye an ka jamana fan o fan machine bɛ maa o maa bolo i k'a bila i kunna k'a fɔ ko fufalaki b'i bolo boîte langolo fɛn langolo min tɛna na bɔlɔlɔ sɔrɔ tuguni sabula yamaruya sɛbɛn minnu bɛna na d'u ma o tɛ se ka kɛ ko nin ko in senfɛ fana a bɛna na to Mali yɛrɛ a bɛna na dɔ wuli ka jɔ kɛ ka fara a ka seko n'a ka dɔnko ka bɔlɔlɔ sira fɛ yaasa ka se ka kɔlɔsili nin kɛlɛ dɔrɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ nin dɔrɔn de bɛ yen minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko nin waati in na bana min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma sa ko covid ko kɔni ko bɛ ka jigin kosɛbɛ nin waati laban ninnu na nka min ye dengue ye ko dengue kɔni ko o fana kaw n'o o ni dɔgɔkun tɛmɛnenw taw ko olu tɛ ka jan ɲɔgɔn na jamanakuntigi y'a ɲini maaw fɛ k'u k'u hakili to u yɛrɛ la min ye covid kunbɛlanw ye u k'olu matarafa bana dɔ ye n'o ye dengue ye fana u k'o fana lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ka maaw lakisi Bamako nin kalo in tile 20 marisi kunungo Kulubakaw olu fɛ secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw la kunnafoni minnu fanba ye tali kɛ conseil des ministres la conseil des ministres min kɔnɔna na an ye kibaruya caman fana sɔrɔ Amara fɛn in t'e bolo de structure wa an taar'o mun de a dɔ b'e bolo a t'e bolo fala ye dun keba ye dun a ka jɛmani min sigilen filɛ n'a ɲɛ bɛ ka mulugumulugu o tɛ yan ou ale t'a ye de ale ye orange de yan ale mauve de yan ale moniteur de yan a fɛn dun fana a fana a ka farin dɛ a ka bon ni nin ye ninnu bɛ se ka na cogo di ka doni nin an ka jamana kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw t'o kalama ne m'o de faamuya an ka kow la kuma dɔw la quoi n'ala sɔnna ma ni connexion sera ka basigi parce que kuranko kɔni an t'a fɔ ala k'o basigi tuguni o degun an y'o caman dɔn
ana tila ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna la énergie ka centrale joli bɛ ka marcher joli tɛ ka marcher kun jumɛn na a tɛ ka marcher u capacité ye mun ye a bɛ na o ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka o faamuya an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka tile timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kuraw olu kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 21 su in na débat politique an bɛ na o kɛnɛ fana sigi ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen si ni kɛnɛ laban ko ɲuman ala k'a d'an ma sunkalo tile 11 ye ala k'a timɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma